Malikono ani maliko kan aw belejele assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh aw fole no kosobe ayni wakalim partage malien de belejele kan ni kuma kan me o ka bla o kunna ko min be ka passer malikono benye bala be ba do min be donc 5e mois 2026 ambole kono ambena kuma kan do ka jabi ka répond malien de belejele kan me anye ko do me tile fila na ko min kɛra Bandiagara mara kɔnɔna na o n'o ye maa 50 fagali ye maliyɛnw bɛɛ wulila ka kuma caya donc ne tɛna kuma caya o yɔrɔ la maliyɛnw kana ɲinɛ de maliyɛnw ka segin kɔfɛ 2016 2017 2018 2019 2020 dɔgɔnɔw ye mun de kɛ dugu minnu wallahi anw yɛrɛ jadi maa minnu kɔ segilen ka taa juru saraw ta ka ɲɛsi dɔgɔnɔw ma sisan o mɛnna o mana quoi o mɛnna wallahi o mɛnna ne ye mɔgɔ ye min bɛ bɔ Bankasi mara la fila de don ne ni ale bɛ baro la don dɔ Kucala an bɛ baro la a y'a sɔrɔ ne ni cɛ dɔ tun bɛ baara kɛ o ye dɔgɔnɔ de o dɔgɔnɔkɛ in bɛ tɛmɛna ne y'a wele a nana bon komi dɔgɔnɔcɛ in bɛ filakan de fɔ an ye foliw kɛ dɔrɔn donc ne ko karisa e bɛ yan a ko a bɛ yan sisan fila kamalen ye ne ɲininka ko yala nin ye jɔn de n ko nin ye ne tericɛ de a tɔgɔ ye Alasani a bɛ bɔ Bandiagara dɔgɔnɔ de don ne y'o fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn filakɛ in wulila k'i k'a kan wallahi ne wulila ni deere le n ko a ka sabari a ka kɛ Ala kama ne ko mun de bɛ yen a ko wallahi ka dɔw ye min kɛ olu la olu ni ka dɔw sigila hali u t'a san hakɛ dɔn mais ale bamuso a facɛ a muso kɔnɔma a n'a den fɔlɔ o bɛɛ fagara n'o ye o donso ye ka tila tuguni k'a ka misiw bɛɛ gɛn ne ye cɛ deri i n'a fɔ cɛ kunkolo bɛ wuli quoi cɛ ye mobili ta yen ka n'a ziga après cɛ kun ye n ka numéro minɛ quoi a ma mɛn cɛ ye ne wele ko wallahi ale bɛ kɔ segin parce que fa bɛ ɲini ka don cɛ la quoi misi min gɛnna a ka ca ni misi 100 ani misi 50 a ye histoire in lamɛn dɛ nin ko in passera Mali kɔnɔ yan jɔnw le y'a kɛ Yusufu Toloba a n'a ka nɔfɛdenw donc bi ni dɔgɔnɔw bɛ kulela o kana na u ɲɛ jɔ maliyɛnw na k'a fɔ ko u bɛ fɛn kɛ dɛ olu le ko u bɛ se olu le ko olu ye autodéfense ye donc n'i y'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye ko ele ye autodéfense ye i yɛrɛ ye ko fanga le b'i la e y'i ka fanga ta k'a ɲɛsi joli la joli min ma kan ka bɔn joli min a m'a bɔn donc e ka da la k'a fɔ ni dɔ toro o joli la n'o bɛ woyo ka kɔ segin tuguni e ka da la k'a fɔ a bɛ taa ne ye dɛ u ye joliw le bɔn fɔlɔ maliyɛnw kana ɲina dɔgɔnɔw dɔrɔn tɛ siya ye Mali kɔnɔ filaw fagala mɔgɔ si ma faga Mali kɔnɔ k'a boso k'a biɲɛ bɔ ko an bɛ taa di ɲɛmɔgɔ ma k'a filmer ka Mali image tiɲɛ ni dɔgɔnɔ donso ninnu tɛ dɔ ka bɔ dɔrɔn kan sɔsɔ aw delila k'a ye filaden dɔ ye dɔgɔnɔ dɔ faga k'a boso k'a biɲɛ bɔ ko a bɛ taa di kufa ma aw delila k'o ye wa aw ma deli k'a ye aw tɛ n'a ye i y'a mɛn no aw ma deli k'a ye mɔgɔ dɔgɔnɔ u ye dɔgɔnɔw ɲɛ minɛ k'a siri dɔrɔn k'a fɔ an sigilen b'a la dɔrɔn ka taa n'a ye kuluwo sanfɛ ka to k'a ɲininka k'a tigɛ duguma wa k'a tigɛ sanfɛ ka sɔrɔ ka bese ta k'a kan cɛri ne dun b'a dɔn hali n'aw ye filaw wele tribunal la dɔgɔnɔw ye mun k'u la u bɛ se ka nana imasiw ye k'a jɔ Mali tribunal Mali juge a ka jugement kɛ filaw ye mun le kɛ dɔgɔnɔw la 2016 2017 2018 2019 2020 21 22 dɔgɔnɔw bɛ filaw kan filaw ye retour kɛ 2024 in kɔnɔ ka na 2025 ka don 26 in kɔnɔ sisan mais kulekan bɛ taa min maliyɛnw k'u sen bɔ a la dɛ Mali faamaw ye fɛn bɛɛ kɛ ka kuma ni dɔgɔnɔw yɛrɛ kun dama masago donso ninnu u kun jamana Bandiagara fo ye mugu ci Mali gendarmew la mun na aw t'o kumaw fɔ donc rasisiya tɛ dɛ rasisiya tɛ fɛn wɛrɛ tɛ amasaga donso n'u ma bɛnkan signé wallahi filakɛ ye min fɔ u b'a ye u ɲɛna parce que u ye minnu baw n'u musow n'u denw faga olu de bɛ ka retour k'u la mais u bɛ mun de laɲini tuguni kasi bɛ yɔrɔ jumɛn mun de kɛra an b'an ko min an b'an ja yɔrɔ jumɛn n'aw y'an bɔ malidenya la n'aw y'an kɛ waribaw ye an b'aw bɛɛ dun o tɛ dɔgɔnɔw dama ye dɛ Mali bɛɛ ka continuer n'aw ye filaw kɛ waribaw ye u b'aw dun fɛn wɛrɛ tɛ o an ye jamana kɔnɔdenw le wala an ye jamana kɔnɔdenw ye ne b'o fɔ a mɛnna an mɔcɛw le jɛla ka jamana tu tigɛ dalu min b'aw bolo Mali sigi la o dalu kelen de bɛ filaw bolo ni dugu dasiri ko de dɔw bɛ aw bolo Mali sigi la o dugu dasiri kelen o fana bɛ filaw bolo i ka mɛn no
n'aw ko silamɛya kiriti ani dɔnniya olu bɛ aw bolo Mali sigi la o kelen de bɛ filaw fana bolo mais mun na aw bɛ filaw tigɛ ka bɔ Mali la ka tila tuguni aw t'a fɛ ka Azawadi tɔgɔ mɛn mais aw b'a fɔ Dama Amasago jamana aw b'a fɔ Dɔgɔnɔ jamana i n'a fɔ dɔgɔnɔw le Bandiagara tu tigɛ i n'a fɔ dɔgɔnɔw taale ye Bankase i n'a fɔ dɔgɔnɔw taale ye Koro ye mais mun na aw b'o fɔ fasoden juguw le bɛ nin kuma in fɔ donc n'aw ye jamana kɔnɔ ka jamana dɔ tigɛ ka bɔ a la k'a fɔ ko nin ye jamana ye mais e t'a mɛn mɔgɔ si da ko fila jamana e t'a mɛn mɔgɔ si da ko filaw ka culture ko filaw ka dugu jamana le ni aw t'o mɛn n ko donso ninnu le da Yusufu Tolo b'ale Bandiagara dugutigi sanse jagoya k'a faga ka alimamiw faga ye mais mun na aw tɛ bɔ n'o kumaw ye o retour a tɛ ja dɛ Mali faamaw kana dan ka taa aw tɛmɛ a ye taa na ni Russie a ye na ni Amérique aw ka sigi Bandiagara billahi ni joli kelen a bɛ taa ni aw ye fɛn kelen min baw kisi saya ma o ye ka marifa bila ka bɛnkan ta fana jagoya bilen wa ka bɛɛ ka hakɛ segin a ma filaw ta ye min ye k'o d'a ma k'u ka hakɛ d'u ma voilà n bɛ min fɔ dɔrɔn o y'o ye bi Ismaila Wage a ma bɔ k'a fɔ ko a bɛ taa dɛmɛ kɛ yen wa fila joli le fagala Bankase Bandiagara est ce que a ma ca ni 50 ye wa a ma ca n'o ye wa aw ye min kɛ Ogosago maa 300 ni kɔ in o ma ca ni maa 50 ye wa jɔn le y'o photo affiche yan ka kasi o le y'a to maliyɛnw bɛ kojugu le wele Mali siya tɔ ninnu bɛ u tɛ se kojugu kɔrɔ maa min bɛ se kojugu kɔrɔ wa filaw bɛ jɔ ni kojugu ye wa u bɛ se kojugu kɔrɔ a y'a kɛ an tɛ mɔgɔ deri tugu kuwa an bɛ kɛ hɔrɔn ye an bɛ sani an ka cɛfarinya an'an ka diinɛ an'an ka hɔrɔnya an bɛ sa n'o ye aw b'an bɛɛ faga k'a ban billahi an bɛ to an nɔ na wa an t'an ta to yen an t'an ta yafa abada wa an t'a to yen wa Ala fana ɲɛ bɛ tiɲɛ na wa an bɛ dugawu kɛ maa min bɛ tɔɲɔli kɛ Ala ka halaki don o don an sali o sali an b'o kuma kelen de fɔ wa a y'o fɔ n'aw bɛ k'a fɔ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala bɛ ka tiɲɛ de dɛmɛ Maliki Jongo kumo ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ni Ala ye tiɲɛ dɛmɛ Maliki Jongo billahi Allah Maliki Jongo e tɛ se ka hali tori faga parce que e ye tɔɲɔli le kɛ ni Ala ye tiɲɛ dɛmɛ Yusufu Toloba tɛ se ka hali basa faga ni Ala ye tiɲɛ dɛmɛ Hasimi Goyita tɛ se ka hali basa faga parce que maliyɛnw ye filaw de tɔɲɔ u ye filaw de tɔrɔdi anw yɛrɛ delila k'a ye Gaci n'o ye Seware a tɔgɔ ye di dugu in yɛrɛ tɔgɔ bɔra ne kɔnɔ kan dɔ kɔnɔ u ye filakɛ dɔ minɛ k'a kunkolo kuru ka n'a nɔrɔ a senkuma ba la ka tila k'a dɛrɛ a bɛ k'a fɔ a fɔ e ye jadisi ye a bɛ k'a fɔ wallahi ne t'a ye a fɔ e ye jadisi ye a b'a fɔ wallahi ne taara a fɔ e ye jadisi ye jagoya cɛ k'a fɔ ale ye jadisi ye munna o kɛra filaw la Mali la a video bɛ yen an ye Mali militaires ye ka jɔ sari kɔnbaw kɔrɔ ko an bɛ filaw bɛɛ faga n'u m'a dabila an t'a dabila an b'u bɛɛ faga filaw est ce que aw b'o kuma in kɔrɔ dɔn an bɛ filaw bɛɛ faga aw b'a kɔrɔ dɔn wa o kɔrɔ ye mun le filaw a ye taa fara jadisiw kan o le da ka di aw la a ye taa fara Azawadi mɔgɔw kan maa minnu ye Herbert ye a ye taa fara u kan aw bɛ maa minnu wele maa jugu o kɔrɔ le filaw a ye taa fara u kan donc n'u taara n'i ko e bɛ karisa faga n'a taara fara mɔgɔ kan ka marifa ɲini ka retour kɛ e kan e min ye Yusufu Toloba ani Mali armée ye aw le y'a laɲini dɛ wallahi aw le y'a laɲini mobili fɛn o fɛn bɛ ka jeni a juru sara le filaw ka misi 1000 yirika donso ni Mali militaires ye minnu gɛnde o juru sara le bɛ kɛ wa maliyɛn bɛɛ b'a tɔɔrɔ ye karamɔgɔ minnu dan bɛ misiriw la n'u tɛ ka bɔ ka kuma filaw fagali la u bɛ n'a bɔnɛ ye u b'a joli min journaliste minnu kun b'a fɔ galon de don maa min fagala a bɛɛ ye terroriste ye u bɛ n'a joli min Bamakɔ voilà u b'a joli min o joli kelen de u b'a min filaw ye tɔɔrɔ min ye maliyɛn bɛɛ b'a ye a ɲɛna parce que bagale kɛra o ma baga ka bagu ma ni fɛn jumɛn ye tuguni k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka fanga le bɛ galon na dɛ ka tila tuguni k'o fanga dɛmɛ dɛ ka tila tuguni ka siya dɔw woloma jamana kɔnɔ ko an b'o faga k'o ban Mali armée le y'o fɔ Mali kɔnɔ yan o le bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ yan hali sisan a ma dabila aw ye maa joli le faga mura jɔn le bɔra ka kuma yan ni Umar Mariko kelen tɛ o le ma kɛ sababu ye Umar Mariko ye Mali bila yan maa 1000 n'a sɔrɔ o kun ye jadisiw ye tiɲɛ yɛrɛ la est ce que jadisiw kun bɛ se ka Bamakɔ datugu bi yan aw ye maa joli minɛ ɲɔnɔ Galba la k'a faga Fatoma Galba maa 100 ni kɔ aw y'a minɛ ka taa faga n'o kun ye jadisiw ye est ce que a b'a sɔrɔ jadisi bɛ Mali la wa aw ye maa joli minɛ o Mbori sugu la filaw la ka taa faga o ko sago aw ye maa joli faga ye aw ye maa joli le faga Jɛnɛ mara in kɔnɔ aw ye maa joli fila kamalen joli le k'a faga Dama Amasago kan fato yɔrɔ la kunkolo 70 kun turun bɛ yiri la ni mɔgɔ bɛ tɛmɛ kar la i bɛ filaw kunkolo le turulen to yiri la cɛ n balimaw a ye sabari ni ko sugu in wulila jamana kɔnɔna na n'i ma se ka tiɲɛ fɔ a la
wallahi ni sigila ala ko naw ya to ko jugu temena aw nyakerefe abe tani aw ye wallahi ko jugu be tani mali wa abe tani mali abe tani mali abe tani mali ngo abe tani mali aw ko cugudi wa ante derele ke tuguni de ne nyabe videoman dowla ulute jamana ko kalama ute fen kalama dogono be ka kasi sale flow kasi wati jolle ya an lamine dogono kumbe be dam ay dogono ka sabarde wallahi awni dogono be barake awni dogono silamo be barake wa an sonne be dogono do am andi dogono be balimo ya an ye sinjiwe dama ama sago donso ani kan fato donso go ulule farla Wagner mo kan kata guni habe ka ce bi duru faga misiri kono ce bi duru anani o muso sigintewa mais munna aw video mani nafigo munna aw mo photo affiché sanfé ka fo ko ceni kera mali kono dugu kuturu ce ka mine ka faga mo sima photo affiché bi donso nalomo be ci ku faga aw be wuli ka fo ko aw be na ko flaw donara sisiade de ko ayta dogono demede ko dogono jamana ni dogono jamana c'est fini mali tew ante ka konti mali tuguni naw ko dogono jamana le doron an sonna dogono jamana le ay continue ni kumaye ay continue ni balo kumaye wala Yusuf Tolo babe ka aw ben negen ka bla butel kono do banya gara fama unana yele ko yin utesi akoro wa donso tesi akoro ubenani ko jugu population na dugu do be kado jamana ne a dugu sanani uma daba bla dugula ka sabuke moye ka sabuke Yusuf Tolo baye ni ye benkanta Yusuf Tolo babe faga ni ma benkanta yedu ba fo ete seneke o tumana ete benkanta ka seneke ki ga dem bolwa ni Yusuf Tolo baye do ateseka dugu min lakana muna gouverneur ba ta fanya na ku marfa bila gouverneur ya hakilman ko leke marfa bila hali Ismaïl wage kun dilla ka tayen ko ka benkanta Yusuf Tolo ba fo ute benkanta aw be jotuguni ka fo ko famo ko na aw deme famo desela ko min koraka sola ka fo ko ka benkanta aw ba fo ko uluka o kana benkanta nu ye benkanta aw le bu faga aw le be fara Wagner mo ka ta faga ku kan na fulu nu ka fembe chekana aw kado nyogon donc nebe min fo malien ye uku nyayele ko min be ka keye ni dugu mi ma benkanta u ka be faga mo site hine mo gola ya aw ma fa awte hine flawla aw ye flaw faga hali bamako flaw faga ka yi raison kono ye ka flaw faga mali raison cité ni kele dona yoro mena awte girin ka da flawla ku tonyo ku faga donc ni flade bolla u be ta yoro jume jamana le be ka to jamana kono dew do be marfauta mais muna Yusuf Tolo baye marfata bati mena muna gouverneur mo ma wuli ka fo ko flaw fana ka marfata ku yere la kana muna umo fo mais muna umo fo uyo to Yusuf Tolo baye fla dugu ci bi ulu be ka ere turu ke Yusuf Tolo bala adesele abeka kule mali famawla muso be ka boka kule réseau sans fian ka do muso do dille ka fo ne ko billahi flate se ulu be flaw ba Yusuf Tolo baye fo yan ko fla muso ma den wolo min be se ka ale kele Yusuf Tolo ba ko yan ko ku fa yoro ka fa na fama ko sien bola ale be tamine o to o kuma kan tarami ngo kuma fana be réseau la ya donc ay sabari mbe mi fana ay sabari ay siran alay wa ay tinya fo naw ma tinya fo jamana ko na wallahi abeke awlela akera an naka ban c'est fini c'est tout an ko ne ka joli bonna c'est fini fen werete kana tuguni mi madele ka kana quoi anga mogo bisaba nani min na nyonon galbal la ka ta jini ka filmer ka ira nya bela anga mogo minana ya ka kantege fila kamalen do jenne marla ka ta boso jabal kankono ka boso ka tla ka ke ko amba ke darka ka bolo wuli ka biye bo ka don tasa kono ka jini tasumala ko attaque min kere fengela c'est ça fora ko flow de donc ata flowere yere ci fo bamako dugu kono flowere min fleni kati kerefe wolle nanani bamako datiku ni bamako kawma son u ka continuer mali ne wole faw nyana koy mali be ka boka don flow contre la AOTC aw bemba cewna am bemba cewle jamana en tutige tubabu naale aw bemba cewne am bemba cewle jera ka keleke donc naw ko aw bambo jamana diala ala yerete son oma ala ngo ala yerete son oma malika do histoire la ni flasien bola c'est fini abe bankwa voilà ni islamia ni fla bon mali histoire la abe bank tumbuto nyogona histoire te wa islamia de do aw ko aw tafika silamaya ye ma minu fana ye aw dege silamaya la aw ko aw tafiku ye abeke awlela ateke ulula aw bu tonyo beta arjene kono wa aw bu faga naw sara ala beta aw nyine ko unyina aw betla kata jannama kono c'est fini donso globalement chokoyani dola oui mais uye victime de a erreur yoro ga jan quoi ulu ere nyentala mais minu fleni centre la ni ulu te erreur konna la de ulu bu nigedi konna la parce que ulu te ka jamana ko ke ulu te ka keleke jamana ko kamare ulu be fenyini ni la ikom mogo sa sini nunu be ku bugu jamana bintunin ko fe u fene be ku ga fenu nyini u buga salim barakorola ke zamela u buga cheni petit pois quand tranquillement voilà gorobone monte en puissance be sigle nyana mogo te kuma
Aha, wala mawzaziri nu yɛrɛ bɛ fili de kɔnɔ filiba de kɔnɔna la parce que a tɛ laban an ka taa laban ye sentigɛ ni ko laban de ninnu b'u negew de bolo u tɛ jamana ko la dɛ o kuma yɛrɛ bɔ a la minnu filɛ nin ye centre kɔnɔ nin ye u b'u negew de bolo comment donso bɛ kɛ coupeur de route ye o tɛ ka donsoya yɛrɛ bafouer ya o tɛ ka donsoya bafouer ya comment militaire bɛ se ka mɔgɔ waraka ka biɲɛ bɔ k'a bɛna k'a ka daraka ye o tɛ ka militaire bafouer ya comment militaire bɛ se ka mɔgɔ minɛ k'a dépouiller ka tila k'a faga o tɛ ka militaire bafouer ya u tɛ jamana ko la dɛ bɛ ka u bugulen don donsoya de bintunin kɔfɛ k'u sagonankow kɛ k'u niŋankow kɛ k'a kɛ mɛtɔya ye mais u tɛ donsoya la dɛ donsow yɛrɛ kan k'a faamu ko minnu filɛ nin ye centre la nin ye k'u tɛ donsoya la fagali mun bɛ ka k'u la centre kɔnɔna la a tɛ ka k'u la parce que k'u ye donso ye fagali mun bɛ ka k'u la centre kɔnɔna la u ni mɔgɔ dɔw de bɛ kɛlɛ la u yɛrɛ de kɛlen don k'u yɛrɛ sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ minnu tɛ fula ye u ma surunya hali ka kɛ fula ye u ɲɔgɔnna dɔgɔnɔw u bɛ k'olu tɔɔrɔ fula dɔ de bɛ ka na bi k'a fɔ k'a bɛ n'o dɔgɔnɔw ka hakɛw minɛ ko k'a d'u ma murufaci bɛ bɔ a la fagali bɛ kɛ o la mɔgɔw b'a fɔ non ko k'o dénoncer ko donso 50 sara ayi dɛ tiɲɛ tɛ dɛ c'est pas comme ça que ça s'est passé et c'est pas comme ça que ça se passe ni dɔgɔnɔw fɛnɛ ma bɔ k'o témoignagew kɛ ni dɔgɔnɔw fana sɔnna ka tugu nin ko in kɔ nin nkalon in kɔ centre tɛ suma tuguni dɛ parce que règlement de compte de bɛna kɛ n'i ye n kɔrɔkɛ faga n b'i kɔrɔkɛ faga comme olu bannen don o ma dɔ wɛrɛ bɛ ka na ka bɔ fo yɔrɔ wɛrɛ la k'a bɛ na o comptew régler o bɛ wolo jumɛn de la tiɲɛni n'o tigi taara dun n'o tigi taara mun bɛ kɛ u tɛ jamana baara la dɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana fɛ fɛnɛ tiɲɛ tɛ jamana kanu tɛ da ye koyi ayi jamana kanu tɛ k'i negela ko n'u ɲɛnabɔ jamana kɔfɛ o tɛ jamana kanu ye o tɛ jamana ko ye u bɛ k'u profiter jamana tɔgɔ de la k'a fɔ k'olu bɛ kɛlɛ la u bɛ k'u ka cɛfarinya de utiliser u bɛ k'u ka murufa de utiliser k'u ka donso finiw de utiliser ka donsoya tɔgɔ utiliser mais u filɛ nin ye baara min na nin tɛ donsoya ye n ko donsow ka tɔn bɛ yen donsobaw bɛ yen u tɔgɔw bɛ tilen ka fɔ donso fɔliw bɛ tilen ka kɛ u tɔgɔw bɛ fɔ a la u bɛ majamu a la e de la ka mɔgɔ dɔ kunkolo ye olu bolo e de la ka mɔgɔ dɔ sen ye olu bolo e de la ka mɔgɔ dɔ biɲɛ ye olu bolo e de la ka donsow ye ka bɔ ni sogo fagalen ye u bɛ k'a boson ne m'a ye fɔlɔ ma deli k'a ye ne ma deli k'o imagew ye an kɔni b'a ye ni donso kulonkɛ yɔrɔw bɛ kɛ sogo minnu minɛli ka gɛlɛn u ɲɛnɛma donsow bɛ na olu ɲi donso ngɔnifɔlaw la mais an ma deli ka ni ɲɔgɔnna ye u tɛ donsoya la dɛ bɛka ni donsow dara u kɔ ka nina fiyewu awɔ o la donsow bɛ erreur kɔnɔna la o la donsow filila n'o tɛ ninnu filɛ nin mun na nin tɛ donso baara ye dɛ ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ o tɛ donso baara ye ka dɔ ka dugutigi enlever pour que ka rançon minɛ o tɛ donso baara ye bɛka ka taa ben mɔgɔ dɔw kan k'u ka misiw minɛ ka b'u la fulaw tɛ foyi foyi f'u ɲɔgɔnna dɔgɔnɔw de don fulaw tɛ foyi foyi u ɲɔgɔnna bamananw de don o tɛ donsoya ye bɛka bengani de don o ye vagabɔnya dan de